Ne tɔgɔ ye Seydou Ousmane Diallo, ne ye Centract secrétaire général du syndicat national de travail des collectivités territoriales du Mali, Centract. Grève min kɛra du 4 mars au 8 mars, ani gouvernement ye kumaɲɔgɔnya kɛ, mais an ma bɛn fɔlɔ. O de bɛna ni grève ye, parce que n'a kumana n'a ma bɛn grève bɛ kɛ, mais n'aw bɛnna grève bɛ dabila. Donc le fait qu'an ma bɛn, o de y'a to an ye préavis kura déposer sisan. Bon, préavis déposé le bi yɛrɛ o ye ne wele k'a fɔ ɲɛna ko sini ko ani gouvernement mɔgɔw kan ka ɲɔgɔn ye ko kura pour que ka kumaɲɔgɔnyaw sabati an ni ɲɔgɔn cɛ. Bon, an ye préavis min déposé n'a bɛ f'o ma ko préavis de grève pour le 19, laɲini 6 de b'a kɔnɔ. Laɲini fɔlɔ o ye san 2017 la. Gouvernement tun ye a bolonɔ bila sɛbɛn dɔ la ni syndicat ye k'a fɔ u bɛ 2017 sara ta ka 2018 sara ta, mais depuis bolo bilal'o sɛbɛn la n'a bɛ f'o ma ko arrêté interministériel, u ye semestre kelen de di, kalo 6 fɔlɔ 2017 la u y'o de di, depuis o dira fosi ma di o kɔfɛ. O ye laɲini fɔlɔ ye. Laɲini filanan, anw ye fonctionnaire de ye. Bon, ni ko fonctionnaire, c'est que État de bɛ, parce que fonctionnaire, État de bɛ fonctionnaire de recruter, État de b'u noter, État de b'u avancer, État de b'u muter. Contractuel dun o bɛ mairie yɛrɛ kɔnɔ, maire de b'o gérer. Bon, an tɛ ka sara. Commune dɔw bɛ yen nɔ, o bɛ kalo 36 la sisan o tɛ ka sara. Donc, an y'a ɲini gouvernement fɛ u k'a lajɛ. Fonctionnaire de l'État bɛ sara cogo min na o k'an fɛnɛ sara ten. O ye laɲini filanan ye. Bon, laɲini sabanan, an ye fonctionnaire de ye, mais ne bɛ yan mairie kɔnɔ n tɛ se ka bɔ ka taa baara kɛ faso cakɛda yɔrɔ wɛrɛ fosi la ni mairie tɛ. An ko k'u k'a lajɛ sisan sɛbɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ se k'a to an bɛ se ka taa baara kɛ faso yɔrɔ wɛrɛw la n'a bɛ f'olu ma ko cadre organique, k'olu bɛɛ bayɛlɛma ka fonctionnaire ka corps, fonctionnaire des collectivités territoriales ka corps d'o la. O ye laɲini sabanan ye. Bon, laɲini naaninan, fonctionnaire san 2 o san 2 a bɛ avancer de. N'a avancera o bɛ dɔ fara sara kan, o bɛ dɔ fara grade kan. O tɛ ka kɛ. Bon, n'i bɛ baara fɛnɛ la, i bɛ se ka garijɛgɛ ka taa kalan kɛ, ka diplôme dɔ sɔrɔ mun bɛ sanfɛla la ka tɛmɛ i ka diplôme kɔrɔ kan. N'o kɛra o fɛnɛ i kan ka reclasser k'i bila o catégorie la. Bon, dɔw fɛnɛ bɛ yen u ka mutation bɛ yen, ni dossier fɛn fɛn bɛ yen maka tɛ ka k'a si la, a ka ca ni san 3 ye. Avancement ti kɛ, mutation bɛ yen, congé de formation bɛ yen, o si tɛ ka ta ka ba la. A bɛɛ bɛ mɔgɔw sigilen don. Dɔw yɛrɛ ye autorisation sɔrɔ mais u ma congé sɔrɔ, u taara kalan kɛ ka tila, u bɛ san 2 la u sigilen don, u ma reclasser. Donc o ye laɲini naaninan ye. Maintenant laɲini duurunan n y'a fɔ kuma daminɛ la n ko 2018 la ani gouvernement ye papier dɔ signé n'a bɛ f'o ma ko PV de conciliation. O PV de conciliation ye accord 12 de b'o kɔnɔ. Point 13 don, point 12 de kɛra accord ye. Bon, sarako b'o la, o y'o fɔlɔ bakuruba yɛrɛ sarako. En 2018, gouvernement ko n'a ni PV signé désormais olu yɛrɛ de bɛ sara kɛ. Kalo bɛ sa u bɛ fonctionnaire sara. Et n'a daminɛna a tɛ dabila. Donc en termes consacrés, ils ont dit ça, ils vont assurer le paiement pérenne des salaires et à terme issu. Ça c'est depuis le 24 mai 2018. Mais depuis dofo bi fosi ma kɛ, fosi ma k'a la, fosi ma kɛ. Donc mɔgɔw bɛ yen nɔ papier signé na u y'a bila tiroir kɔnɔ komi fɛn ma kɛ. Donc o ye point 5nan ye. Point 6nan, contractuel dɔw bɛ yen depuis 2006 la fonction publique daminɛlen, contractuel de tun bɛ collectivité o kɔnɔ, donc u y'olu yɛlɛma k'u ka statut kɛ fonctionnaire ye. Mais dɔw bɛ fo brousse kɔnɔ. Donc olu ka papier ma se ka na. Le fait que papier ma se ka na,
Donc olu ma se ka intégrer. Donc ɲinɛkɛlaw olu b'a f'olu ma ko les omissions. Donc nous avons demandé à ce que fɛn n'o ka contrat bɛ de 2006 à 2010 olu bɛɛ ka kɛ fonctionnaire ye. Caman kɛra ye mais hali bi a tɔ tora dɔɔni ye. Donc an bɛ fɛ o dɔɔni in fɛnɛ ka ta olu ka kɛ fonctionnaire ye et puis an ka intégration jɔ a tɔ bɛ ka kɛ comme donc ninnu de ye an ka laɲiniw ye n'an ye min sɛmɛ gouvernement na et que sini an bɛ kumaɲɔgɔnya daminɛ pour que ka bɛn ko la ninnu kan.